nɛgɛ ɲɛ 17 o bɛ ɲɛrɛ zangaso kɛnpɛrɛnna Mali la ni o bɛ bɛn nɛgɛ ɲɛ 13 ma Washington DC Amérique jamana o faba kɔnɔna la aw danse Mali kura kunnafoni kɛnɛ kan an ka bi kunnafoni kumaba a bɛna boli ninnu de kan. Mali jamana ɲɛmɔgɔ colonel Assimi ye badenya ani baara tagama dɔ kɛ ka taa Burkina Faso bi tarata don juin kalo tile 25 kabi Wagadugu an ka lasigiden an bɛna ni tɛntɛn ka kunkun na ɲɛɲɛ k'o di aw ma. Amérique jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiri Anthony Blinken ale tun bɛ u ka jɔnjɔn dɔ dili la cɛ ani muso minnu n'u tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma ka tɔɲɔni n'u talen don ka ɲɛsin adamadenw ma duniya kɔnɔna la u bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na a y'a yira a ka laseli kɔnɔna la ko nkalon bɛ tigɛ k'a fɔ ko baara b'u bolo ka ɲɛsin denmisɛnninlakaw ma o kɔfɛ o mɔgɔw b'u yɛrɛ sɔrɔ kunbalan na ko ale Amerikɛndenw fana olu sen bɛ nin koya in na. Julian Assange ni ale ye Wikileaks o tigi ye ale kɔni a bɛna sɔn a ka jalaki kɔrɔ nin dɔgɔkun in na ko a ye dankari Ameriki sariya la ni o ye dɛndɛnmali koya ye k'a sababuya kɛ bɛnkan dɔ ye mun bɛna dan sigi ɲangili min taara ka ɲɛsin a ma ni a tun minɛnen don Angleterre jamana na o bɛna kɛ sababu ye a bɛna se ka sigi a fa dugukolo kan ni o ye Australie ye. A kunbɛra ni Ibrahim Traoré. O hukumu kɔnɔna la an ye wele bila an ka lasigiden ma Wagadugu yasa ka se ka faamuyali sɔrɔ colonel Assimi Goïta ale ka nin tagama la. Kader Traoré an b'i fo. Kader i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna an b'a kalama k'a fɔ Mali ka jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye colonel Assimi Goïta a ye tagama kɛ ye e bɛ mun de kalama a koɲa kan. Anu la Moribo anu la VOA bamanankan lamɛnkɛlaw bɛɛ i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na Assimi Goïta kɔni ale bisimilara Burkina Faso lakaw fɛ bi sɔgɔmada in na ayiwa a sini pankuruso la Burkina Faso ka jamanakuntigi Capitaine Ibrahim Traoré ani a ka gouvernement ma olu sera ka taa Assimi n'a ka mɔgɔw bisimila ka se ka taa ni olu ye u ka sigi ka fɔ fɔlɔ la ayiwa i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na nin taama nin kɔni o ye badenya tigɛ di ɲɔgɔn ma ani ka se ka baara kɛ min bɛ se ka to jamana fila ninnu yɛrɛ ka se ka bɔ nɔgɔ la ko caman fan fɛ i n'a fɔ minisiri ninnu caman minnu yɛrɛ bɛ Assimi Goïta kɔfɛ a fɔlɔ o ye lankanako ye a b'a lɔn ko kabiri san 2016 lankanako kɔni u ka gɛlɛn kosɛbɛ tilebenfan jamana ninnu cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso Mali ani Niger cɛ min ye dankariwale kɛlɛ ɲɔgɔn ye ayiwa o kɔfɛ fana jamana fila ninnu ko olu tɛ ka se ka o tigɛ di ɲɔgɔn ma ka badenya fɛɛrɛ dɔw bila sen kan min bɛ se ka to yiriwali kɔni u ka se ka sɔrɔ olu ka jamana fila ninnu kɔnɔ o de ye nin kuntilenna ye min kɛra sababu ye ka Assimi Goïta ale kɔni ka taama lawuli Burkina Faso kɔnɔ. Ka da farafinna tilebi yanfan gun babu kɔɲaw kan e kule ye mun de mɛn u ka kumaɲɔgɔnyaw la ni o ye colonel Assimi ani capitaine Ibrahim ye. Ayiwa a b'a lɔn ko kabi waati dama dama ni tilebenfan jamana saba ninnu minnu ye Burkina Faso Mali ani Niger ye olu ye fara ɲɔgɔn kan tɔn dɔ bila sen kan an bɛ wele ko AES Alliance des États du Sahel ayiwa a yera fana anw ye wele kan bila Burkina Faso ka jamanatigi ka kunnafonidilaw ma an bɛ wele ko conseiller en communication olu y'a yira n na kɔni ko jamanakuntigi fila min kɔni o bɛna se ka o da la AES ka taabolo kan min bɛ se ka to olu ye nin tɔn nin bila sen kan cogo min na a ka se ka kɛ sababu ye ka to lankana u ka se ka basigi kosɛbɛ ani min ye développement ye o fana ka se ka yiriwa jamana fila ninnu kɔnɔ ayiwa o tɛmɛnen kɔ fana Assimi Goïta ale fana ko a kana se ka a ka ɲi ka se ka kuma ni maliden minnu sigilen don Burkina Faso kɔnɔ yaasa ka se ka olu ka gɛlɛyaw faamu ani ko bɛ se ka nɔgɔya olu ma cogo min na ka taa u ka taa ani segin kan an bɛ wele ko déplacement des personnes et des biens o tɛmɛnen kɔ ani fana ka se ka olu ka sɛbɛnko nɔgɔya Burkina Faso kɔnɔ min bɛ se k'a to kɔni olu ka da dumuni ko sɔrɔ u ka nɔgɔya min ye a réfugié ye minnu ye u ka sigidaw bila ka na o yɛrɛ sɔrɔ Burkina Faso walima minnu yɛrɛ ye a sugandi ka na sigi Burkina Faso yaasa ka se ka u ka da dumuni ko bɛɛ sɔrɔ. Kader u ka laseli senfɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ fila u da sera lakanabaliya ma wa ni an b'a dɔn k'a fɔ ko ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ Mali Burkina walima AES i ye mun de mɛn o kuma ninnu kan.
awa o da sera lankana ko ma sabula abalon ko ko manamina a yona ko lankana ko ka gbele jamana la no ɲɔgɔn cɛ adu b'a lɔ kɔnɛ ko min ye sɔrɔ gafe borotigɛdi ɲɔgɔnma ye o kɔni o sabatini no kosɛbɛ Burkina Faso ale ni Mali cɛ sabula bingani wali kɛlɛ kɔnɔ Burkina Faso ka sɔrɔdasiw olu bɛ se ka taa kɛlɛ kɛ Mali jamana kɔnɔ Mali ka sɔrɔdasiw fana bɛ se ka na kɛlɛ kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ sabula jamana kuntigi fila min kɔni olu ye tigɛnɔnbila kɛ sɛbɛn dɔ ka min bɛ se ka to o ka se ka nin baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa Assimi Goïta kɔni ale tɛ se ka na Burkina Faso n'a ma se ka a da la ni lankana ko min kan ka se ka lɔn olu ka ɲi ka taabolo kura jumɛn de ta min bɛ se ka to ni kɔlɔlɔ nin kɔni ale ka se ka nɔgɔya faso kɔnɔ hakilinajigira a b'a lɔn ko waati damadamani tile damadamani tɛmɛnen min ye Mansilla dugudennin ye ne ale bɛ filancɛ Mali ale ni Burkina Faso cɛ dansogo waliba dɔ tun kɛra o yɔrɔ min kɛra sababu ye ka to Burkina Faso ka finitigilankan ɲɔgɔnna kɛmɛ kɔni olu bɛ bɔnna o min na ayiwa maa dɔw y'a jira sɛgɛsɛgɛliw y'a jira na k'a fɔ ko maa min ye nin dankari wɛrɛkɛla ninnu kɔni olu sera ka boli ka bɔ Burkina Faso kɔnɔ ka taa o yɔrɔ sɔrɔ dafɛ jamanaw na o kɔrɔ ye ko Assimi Goïta kɔni ale tɛ se ka na Burkina Faso ka tila ka sɔgɔ ni o ma o da la nin lankana baliya nin kan. Maliden minnu ka ca Bobo Djilasso ani Yoro u ye yɔrɔ tɔw la u ye cikan jumɛn lase dakuruɲa telimana Colonel Assimi ma. Ayiwa an kɛn ka foli ani wariɲumanlɔn lase Malikan minnu bɛɛ sigilen Burkina Faso kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagadugu jamana yɛrɛ faaba kɔnɔ ayiwa olu bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka se ka taa Assimi Goïta kɔni. O diyara an ye kosɛbɛ Kader an ka foli b'i ye an balimaw ni tun ye an balimakɛ Kader Tarawele an ka lasigiden ye Burkina Faso. Hali bi an bɛ tɛmɛ ni an ka jɛmukan ye Burkina Faso jamana la o kolen kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko kunnafonidi fanfɛla la Serge Atiana Oulon ni ale balimakɛ o ye kunnafonidila ye ale kɔni ale ye seereya kɛ Yakuba ale ka kuma barani na a balimakɛ mun ni o minɛna an bɛ a lamɛn u ye mun sɔrɔ a koɲa kan. Il a été enlevé matinalement à 5 heures du matin. A minɛna nege kaɲa 5 waati sɔgɔma mɔgɔw fɛ n'u si ma dɔn tuma min a muso y'a fɔ ne ye k'a minɛna n taara o yɔrɔ in na nka ne y'a sɔrɔ u taara n'a ye ka ban. Je me suis dépêché sur les lieux. Malheureusement quand je suis arrivé c'était trop tard, il est parti. Est-ce que vous avez du nouveau? Yala i ye kibaruya mɛn kabini a minɛna? Oui, quelques minutes après son enlèvement. Awɔ, sanga damadɔw kɔnɔ a minɛnen kɔfɛ dɔ ye ne wele n ka telefɔni na n kɛlen ka telefɔni ta n y'a sɔrɔ Serge dɔn nka a yɛrɛ ka nimero tɛ a ye min fɔ ne ye o de ye ko k'a fɔ a muso ye a k'a ka telefɔni na ka ordinatɛri di u ma bawo minnu y'a minɛ k'u mako bɛ olu de la wa ne ye telefɔni di a muso ma bawo a tun bɛ ne nɔfɛ a k'u ma o tɛ basi ye a bɛ telefɔni ni ordinatɛri d'u ma Serge yɛrɛ ko k'u di ne fana k'o tɛ basi ye sanga damadɔw kɔnɔ a muso bɛ kasi la a taalen so mɔgɔw dɔw nana a fɛ k'u y'a ka baarakɛɲɔgɔn dɔw ye nka u m'u yɛrɛ jira a k'u ma aw bɔra komisariya jumɛn na n'a y'a sɔrɔ a ye ne ka baarakɛɲɔgɔnw de ye u k'ulu ye ANR mɔgɔw de ye n'o ye cakɛda min bɛ yen kɔlɔsiliw kama nin de ye kunnafoni laban ye min bɔra mɔgɔ ninnu da o kɔfɛ u taara ni Serge ka telefɔni n'a ka ordinatɛri ye. Soit dit en passant que la femme de Serge aussi est du métier. Et donc, il dit, mais vous relevez de quel commissariat si vous êtes mes collègues? Ils ont dit qu'ils sont de l'ANR, l'Agence nationale de renseignement. Donc, c'est la dernière information, on va dire, qui est sortie de leur bouche, la précision qu'on a. Et ils sont partis aujourd'hui avec le portable et l'ordinateur de Serge. Il est le directeur de publication du journal L'Événement qui a été suspendu. Journal Événement kunnafonidiso ɲɛma don n'a ka baara jɔra marabagaw fɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ kosɔn ni minɛni sɔrɔla o de la wa? Juste des supputations. On peut dire que c'est ne hakili la o yɔrɔ la a bɛ se ka ko ye nka min ye kunnafonidi cakɛda ye o y'a wele yɛrɛ ka tila ka ɲandi o la ne tɛ se ka faamu tuguni mun kelen de kosɔn u tilala ka na minɛ nka nin tɛ ko kɔrɔ ye minɛni ma fɔlɔ ale la mɔgɔ caman minɛna nka kunnafonidila fɔlɔ min minɛna marabagaw fɛ Serge de dɔn. Le contexte n'est pas nouveau. Il n'est pas le premier à être arrêté, il y a eu plusieurs arrestations, mais soit dit en passant qu'il est le premier journaliste à être officiellement arrêté. Aw ka dɔn an bɛ waati min kunnafonidilaw bɛ kamana gannen don bawo kunnafonidi baaraw bɛ ka taa cogo min na gɛlɛya caman b'a kɔnɔ ne ye kunnafonidilaw ni kunnafonidiso ɲɛmɔgɔw ye u bɛ kamana gannen don
ne y'a kɔlɔsi jamanadenw kɔni kunnafonidilaw ka baara taabolo b'u wasa bawo u b'a fɛ ka kunnafoni sɛbɛnw kalan n'a y'u kunnawolo ka kɔrɔ. Je sens une détresse. Je lis une détresse sur les confrères. Je lis une détresse sur Burkina Faso kunnafonidisow bɛ se u ka baara kɛcogo ɲuman na ni cɛw ni musow bɛ baara kɛ u kɔnɔ ne ma d'a la ko kunnafoni tɛ di i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na nka nin kɛwale yi n bɛ kunnafonidisow de lasa. La fierté de présenter par le passé les médias burkinabés, leur professionnalisme, la qualité des hommes et des femmes. Et je ne pense pas qu'on ait perdu en qualité, mais an bɛ segi an bɛ taa Mali kɔnɔna la fanga sinamatɔn mɔgɔ 11 minnu ni tɛgɛ kɛr'u ka juin kalo tile 20 Bamako. Idrissa Dramane Sidibe ni ale bɛ wele ko Janjo Masa ka bɔ Renouveau Jabarani na ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲa kan a ye mun sɔrɔ an ka lamɛn. Alors an bɛ se k'a faamu k'a fɔ ninnu kɔni kan ni minɛni an ye kibaruya minnu lasɔrɔ a la an ye kibaruya minnu sɔrɔ k'a fɔ k'u minɛkun kun ye mun ye ko siga kɛlen bɛ u la gafew tun bɛ u bolo gafe minnu ni u bɛ ka hakilina miiriw kɛ ka wuli ka fanga kɛlɛ n'o ye ka déstabilisation kɛ ani ka ordre public ni ka o troubler donc on bɛ se k'a fɔ olu ye chef d'accusation ye minnu ni o kɔni minɛ bɛ u la bi donc u bilara ka taa kasobon na an bɛ waati min na ko sisan ninnu ka nin datuguli a bɛ kɛ i n'a fɔ ko fila ye yala maa minnu n'o ye u tɔɲɔgɔn politiki mɔgɔw ye olu na sɔn ka sigi ka u lajɛ nin cogo la wa maa bɛ ɲininkali tɔ min bila ye min n'a jaabi ka gɛlɛn an bɛ waati min na ko sisan parce que an b'a dɔn k'a fɔ o jamana marabaaw ka gafe min ye politiki baara kɔn nin waati na donc ni u ko u bɛna dɛmɛ ɲɔgɔnya ta k'u lasɛgɛrɛ yala u ni fanga na kisi ɲɔgɔn ma maa bɛ ɲininkali tɔ min kɛ o la alors mais ni u fana sigira k'a lajɛ a bɛ se ka taa wolo jumɛn na parce que an b'a dɔn k'a fɔ minnu minɛnen filɛ a bɛɛ ye fɛɛrɛ tɔn ye minnu ye jamana mara kɛ ka kɔrɔ minisiri kɔrɔw bɛ a la sango ka se fɛɛrɛ tɔn politiki ɲɛmɔgɔba wɛrɛw an kɔni b'a dɔn Mali politiki ko bilama gɛlɛyaba b'a la nin waleya in bɛna kɛ sababu fana ye ka mɔgɔ dimitaw caya wa donc ninnu ye ɲininkaliw ye minnu ni a jaabiw ka sɔrɔli ka gɛlɛn sisan o fɔ ni tile fila ni ani ka se tile damadɔ olu ka se ka tɛmɛ pour que an k'a ye k'a fɔ yala u bɛna hakilina jumɛnw ta u bɛna dabali jumɛnw sigi sen kan. Ayiwa Janjo Masa an y'a ye min ye maître Mohamed Ali Batili ye n'ale yɛrɛ ye minisiri kɔrɔ ye ale tun bɛ maa ninnu dafa ma 11 na ale labilala an bɛ se ka faamuyali jumɛn sɔrɔ o la. Ale labilala fɔlɔ o ka sababu kɛ diɲɛ faraɲɔgɔnkan tɔnw ka bɛnkan dɔw ani an ka jamana avocaw n'o ye u ka baro ye donc avocat ye maa ye min ni gɛlɛya ye mɔgɔ min lasɔrɔ kan ka taa sɔrɔnadonni kɛ alors sariya kɛmɛ ka jɛya a bɛ n'a fɔ immunité min bɛ députéw kan donc sariya kuma b'a kan k'a fɔ avocat mana fili o fili a minɛni ka sin ka girin k'a datugu o ti bɛn alors donc o de y'a to hakilila maître Mohamed Ali Batili bolo bɔlen bɛ a kan fɔlɔ i n'a fɔ kunnafoni y'a fɔ cogo min na alors taasira minnu kan ka se ka sigi sen kan walasa k'ale fana ka ko sɛgɛsɛgɛ an b'a jigiya k'a fɔ u bɛ k'a bila o ko kɔnɔna. Aw ye aw sɔgɔlen to an bɛna segi sɔɔni ka na kibaruya tɔ di aw ma. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Aw bɛ hali bi Banbara ka Malikura jɛmukan kɛnɛ kan nin wagati na an b'an ɲɛsin Burkina Faso ma
ni kɛlɛɲɛbolila o kɔni o ka ca ye kosɛbɛ ka sababuya kɛ lakanabaliya ni ale tun bɛ yen ni san laban o kɔnɔna la dɔw sera ka bɔ sarakadeli la ka baara kɛ u yɛrɛ ye mais hali bi dɔw olu b'a ɲɛɲini na Gildas Das ale barola ni dɔw ye mun bɛ lakalila Mariam Traoré fɛ. A ka ca ni san 5 ye Sayuba Sawadogo sɛnɛkɛla don min si ye san 40 ani kɔ ye bolila ka bɔ a ka dugu la Siligawaji ka sabu kɛ jɛkulu maramafɛntigiw ka dangarili walew ye nin yɔrɔ kofɔlen in n'a filɛ nin ye kilomɛtiri 160 o de bɛ ani Burkina Faso jamana faaba Wagadugu ni ɲɔgɔn cɛ. Ne nana ya kuma min na baara tun tɛ n bolo waati min na n bolila ka bɔ n ka dugu la o y'a sɔrɔ baara tun tɛ n bolo o kama n tun bɛ n débrouiller dɔɔni baaramisɛnninw na dɔɔni walasa ka se k'an yɛrɛ masɔrɔ o kama n ka baara kunfɔlɔ bɛnna min ma o de tun ye téléphone crédit feereli dɔɔni n sera k'an yɛrɛ sɔrɔ ka ni magasin in dayɛlɛ min sigilen don sen kan wari latagali ani téléphone kartiw olu feereli kama ka kɛ ni nin gɛlɛyaw ye n ka ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo la walasa n ka se ka n ka ɲɛnamaya taabolo layiriwa ani fɛnɛ ka se ka n ka denbaya dayirimɛ sɔrɔ o mɔgɔ hakɛ ye mɔgɔ 7 ye nin cɛkɛda kofɔlen in n'a bɛ wele ko Saib Money sera k'a yɛrɛma sɔrɔ ka bɔ dɛmɛ ɲinini na maa wɛrɛw fɛ ne sera ka nin koɲɛ in ladilan ni Wagadugu duguden dɔw ka dɛmɛ ye a ka jijali sera ka nɔba de bɔ o de y'a to bi Sayuba jatilen don i n'a fɔ jagokɛlaba an ka sigida la yan Tangli. Ni y'a san 5 ye n bɛ warilataga kɛ min bɛ wele ko argent mobile ka sabu kɛ nin baara in ye n bɛ ka se ka n mago don n ka denbaya la Sayuba ka nin magasin fitinin min ka baaraw fɛnɛ bɛnnen don téléphone minɛnw feereli ma lakodɔnnenba don clients caman fɛ u dɔw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ ka se ka dɛmɛ don olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu kɛra kɛlɛɲɛbolaw ye ka u sigiyɔrɔw bila a kɛra sababu ye ka dɛmɛ fɛnɛ don dɔw ma olu ka se ka u yɛrɛ fɛnɛ ka jagomisɛnninw baaraw sigi sen kan kilomɛtiri damadɔ dɔrɔn de bɛ olu ka jagokɛyɔrɔ ani Sayuba ka yɔrɔ cɛ n'o filɛ nin ye Hamdalayi sigida la Amsetu min tɔgɔ yɛlɛmana ye baarakɛlaba de ye maa don min bɛ jate kɛlɛɲɛbolaw fɛ n'u bolila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka taa u sigi an kɛrɛfɛ jamana ka Ghana yan'u ka segin ka na Wagadugu a ka kalalikɛ mansin min b'a bolo kɔrɔ y'a to a ka se ka wulikajɔ ni munumunu salo camanba kɛ ka don an ka sugu kɔnɔnaw la waati bɛɛ walasa ka se ka clients sɔrɔ kalalikɛla tɛ i n'a fɔ kalalikɛla tɔw ale bɛ bɔ a sigiyɔrɔ de la ka taa ka clients sɛgɛrɛ minnu fɛnɛ mago bɛ k'a la ka wele bila a ma n seginna ka na Hamdalayi n bɛ finikala de kɛ o y'a to n ka se ka wari sɔrɔ k'an mago don n yɛrɛ ka musaka misɛnninw na ani ka denbaya musakaw sɔrɔ n bɛ mansin finikala dɔn kosɛbɛ ni n tun bɛ se ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ ka sigi o yɔrɔ la o tun bɛ sɔn ka fisaya ne ma kosɛbɛ wa a tun bɛ sɔn ka kɛ sababu ye n ka se ka complet kelen kala tile o tile n mago b'o dɔrɔn de la ale ani a kɛrɛfɛmuso min filɛ a kɛrɛfɛ nin n'o ye yiriden feerebaga ye sera k'a ka yiriden jagofɛn bɛɛ lajɛlen feere tile kɔnɔ ni muso 2 bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛɲɛbolaw ye minnu bolila ka bɔ u sigiyɔrɔw la u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ waati dɔw la walasa ka se k'u yɛrɛ ka musaka misɛnninw sɔrɔ tile kɔnɔ u bɛ wuli ka taa ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ ni yɔrɔw la ka taa u ka baarakɛtaw kofɔ ni maa 2 kelen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ a ka nɔgɔn an bolo k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka wuli k'an ka gɛlɛyaw kunbɛn diɲɛ kɔnɔ ani fɛnɛ ka wuli ka kɛlɛɲɛbolaw ka gɛlɛyaw kunbɛn waati dɔw bɛ kɛ an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ waati dɔw fɛnɛ bɛ kɛ client tɛ kɛ an bolo a bɛ o cogo la Wagadugu yan mɔgɔ ba caman de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛɲɛbolaw ye n'u bolila ka bɔ u ka jamanaw kan wa a maa fanbaw bɛɛ lajɛlen tilatilalen don sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ a dɔw bɛ yen olu kelen don k'u yɛrɛ tɔgɔla cakɛda kɛnyɛrɛye baara yɔrɔ sigi sen kan min bɛ se ka lagosi waati dɔw la kɛlɛɲɛbola dɔw fɛ walasa ka se ka an yɛrɛ tanga ka bɔ delili ma k'an jija an yɛrɛ ye walasa an ka se ka an yɛrɛ sɔrɔ ka nin gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ an kan n'o dɔ bɛ tali kɛ lakanako kan nin tun ye VOA ka lasilikɛla Gildas Da ka laseliw ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré. An bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye Ameriki ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri Anthony Blinken ale ye jɔnjɔn di cɛ ani muso minnu bɛ dankarili ani tɔɲɔni na ka taga ɲɛsin adamaden hakɛw ma. Hukumu kɔnɔna la an bɛ tɛmɛ ni nin babu ye an ye baro kɛ Mali kɔnɔna la Madame Samake Umu Ɲare ni ale ye jɔnjɔn sɔrɔ ani Mali ka lasigiden min bɛ yan ni o ye Excellence Sekou Berté Washington DC an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Umu Elkairu Ɲare Samake ne bɛ bɔ Mali la ne ye Comité national de coordination de la lutte contre la traite des personnes et les pratiques assimilées n'o ye jɛkulu min bɛ adamaden tɔɲɔdon kɛlɛ ne y'o présidente ye. Mun de ye se Amérique? An bɛ Amérique bi parce que américain n'o ye département d'état américain o de ye prix di mɔgɔ 10 ma jamana bɛɛ la ka mɔgɔ 10 sugandi jamana bɛɛ la
ka prix di n'o ye prix minnu bɛ adamaden tɔnɔdun kɛlɛ u ka dugu la donc ne nana o de prix ninnu na bi Mali ye o prix sɔrɔ ne ye o prix sɔrɔ Mali tɔgɔ la bi. O diyara n ye kosɛbɛ an ka foli b'i ye. Mali kɔnɔna la aw ka baara ye mun de ye adamaden minnu bɛ nin walejugu kɔnɔna la walima ni mɔgɔ dɔw b'u jagoya k'u bila ka na aw bɛ mun de kɛ kiisiya la. donc n y'a fɔ cogo min na ne ye comité national présidente ye donc comité national nin sigira sen kan depuis san 2011 ni comité national nin sigira gouvernement Mali gouvernement yɛrɛ de fɛ pour ka se ka adamaden tɔnɔdun kɛlɛ adamaden tɔnɔbɔ kɛlɛ parce que a yera depuis a mɛnna k'a fɔ ko adamaden tɔnɔdun b'an ka dugu la ka a sɔrɔw ka ca n'o ye bingali walew ye n'o ye hali jɔnya n'o ye ka mɔgɔw forcer ka delili kɛ an b'o ye télévision ni fɛnw donc an b'o o kɛlɛli de la. mais Mali kɔnɔna la bi bi in na i fɔra ka nin walejugu minnu fɔ a ko bɛ cogo di Mali yɛrɛ la. an kɔni bɛ k'a kɛlɛ parce que a tɛ taa mun kɔ a tɛ taa fo ka minnu bɛ nin waleyajugu min kɛ fo ka u taa n'u ye sariyaso la ka u ɲangi donc an b'o de la n'i bɛ nin kɛlɛ in kɛ fo d'abord i ka mɔgɔw lafaamuya k'a fɔ mun don mun ye adamaden tɔnɔdun ye k'a fɔ ko maliyɛnw u mana adamaden tɔnɔdun ye u k'a dɔn mun don u ka se k'a dɔn u ka se k'a tigi dɛmɛ minnu fana b'a binna waleya kɔnɔna la olu bɛ dɛmɛ cogo min na ka fɔ fana minnu y'a waleyajugu in kɛ ka taa n'u ye sariya bulon na pour que u ka se ka ɲangi bon a kɛlɛ fana tɛ taa fo an ka fara ɲɔgɔn kan parce que nin kɛlɛ ye mɔgɔ kelen ka kɛlɛ tɛ bɛɛ de ka kɛlɛ don gouvernement ka kɛlɛ don société civile ka kɛlɛ don donc fo bɛɛ k'i bolo fara ɲɔgɔn kan de pour que an ka se k'a kɛlɛ donc anw ka baara y'o de ye. mais aw ka nin baara in kɔnɔna la gɛlɛya sugu jumɛn b'aw yɛrɛ kan. bon gɛlɛya min bɛ yen nɔ c'est que comité in a sigira sen kan c'est vrai gouvernement bɛ effort caman kɛ parce que budget dilen don an ma mais budget min dilen don an ma a tɛ bɔli kɛ parce que victime ka ca minnu bɛ diɲɛ fɛn a ka ca a dun a tɛ taa musaka kɔ mais ni yɔrɔ la fana an bɛ partenaires fo parce que partenaires caman bɛ minnu b'an dɛmɛ n'o ye ONUDC n'o ye OIM ye olu b'an dɛmɛ kosɛbɛ wa an bɛ société civile mɔgɔw fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc. farafinna jamana jumɛn bɛ yen ni Ameriki jamanaden dɔw minɛlen don ka t'u bila ni juguya wale ninnu kɔnɔna la ka kɔlɔsili la. Americain papier bɛ den dɔw bolo olu taara bin nin waleya in na Togo an kɔni an bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ a ko kɛra cogo min na bon an kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sinon u y'a fɔ ko u bɛ Togo u bɛ Brésil u bɛ dugu wɛrɛ la u bɛ Colombie mais halisa an bɛ k'a sɛgɛsɛgɛ o kɔni ye Togo de fɔ Afiriki jamana continent kan. jamana kelen a yirala k'a fɔ ko o kelen tɛ se ka nin ko in kɛlɛ e bɛ dɛmɛ suguya jumɛn na Ameriki ni duniya tɔnbaw fɛ aw ka nin baara in walasa a bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na surtout Sahel jamana kɔnɔna la. fantan jamana ko tɛ faama jamana ko tɛ adamaden tɔnɔdun a bɛ jamana diɲɛ jamana bɛɛ la donc n y'a fɔ cogo min na f'an ka fara ɲɔgɔn kan de donc an ni Americain bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ parce que u b'an dɛmɛ fɛn caman na mais halisa an bɛ min ɲini u ka halisa u k'an dɛmɛ ka fara kan adamaden tɔnɔdun ye fɛn min ye don o don baara de don an tɛ se ka baara in dabila hali an tɛ se ka lafiya a baara la donc n'a dun fɔra victime a fɔ fɛnɛ ko musaka donc o musaka ninnu gouvernement b'a se k'o kɛ mais halisa an mago bɛ musaka la halisa an mago bɛ dɔnniya la halisa an mago bɛ ka fara ɲɔgɔn kan Sahel kɔnɔna yɛrɛ la k'a fɔ ko jamana an ni jamana minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ parce que Mali an bɛɛ b'a dɔn Mali frontière wɔɔrɔ de b'an ni Bitɔn Burkina bɛ yen nɔ Côte d'Ivoire bɛ yen nɔ minnu bɛ adamaden tɔnɔdun bɛ u bɛɛ la donc fo an ka fara ɲɔgɔn kan de an b'a fɔ o ma ko coordination k'an ka an fasa fili pour que ka ni adamaden tɔnɔdun bɔ an ka dugu la. faso jama ani fanga u bɛ se k'aw dɛmɛ nin na cogo di ni kɛlɛ in na. faso jama bɛ ka an dɛmɛ kaban mais halisa an b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara dɛmɛ kan ka dɔ fara dɛmɛ kan parce que an bɛ mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ mun ye adamaden tɔnɔdun ye donc minnu b'a dɔn ka bɔ olu fana ka tɔw ladɔnniya bon gouvernement ka côté fana fɛ an b'u fo k'u waleɲuman parce que Mali gouvernement a ye fɛn caman kɛ mais halisa an b'u ɲininka an b'a fɔ u k'an dɛmɛ ka tɛmɛ min kan halisa. k'a yira an ye gouvernement ye baara min kɛ trafic humain na
o cɛsiri kama donc département d'état invitation bila kana reconnaissance kɛ ka prix di madame Soumake Umunyare ma an ka jamana ka tɛmɛ justice ka département fɛ an ye sariya caman sigi sen kan min bɛ trafic humain kɛlɛ trafic humain ye fɛn dɔ ye mɔgɔ kelen ka baara tɛ jamana kelen ka baara tɛ fo aw k'aw tigɛ de di ɲɔgɔn ma k'a kɛlɛ donc o hukumu kɔnɔ vraiment ani américains kɔni an tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a ko la ka fɛn caman k'a la donc o yɛrɛ de kosɔn fana ni prix an reconnaît la ka ni prix d'an ma bi an nan'o la. hali bi an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye sisan an bɛ an ɲɛsin Julian Assange ni ale ye Wikileaks o sigibaga ye ale ni Amérique jamana ka kubeda u kɔni bɛnna bɛnkan dɔ la mun ni a lawaleyara Julian Assange a bɛ sɔn k'a yɛrɛ sɔrɔ ka d'a kan a jɔra k'a fɔ a ye jalakili minnu dankarili min kɛ ka ɲɛsin Amérique sariyaw ma a bɛna jɔ olu kɔrɔla la. hali bi n balimaw an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye sisan an b'a ɲɛsin an ka farikolo ɲɛnajɛ kibaruya ma Siyaka Tarawele kabi Bamakɔ palan a bɛ di. ka sanga ni monte ɲɔgɔndanw ye senatolantan bunagun kan ka yɛlɛ Mali première division na saison nata la 2024 2025 étoile du Mandé Kulukoro cɛbɔ degeli karamɔgɔ Mamadu Fofana ka fɔ la baara caman kɛra o siratigɛ la. étoile ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ɲina o ye monte de an nana n'o objectif de an y'o bila an kunna an bɛ monte de kɛ ɲina an y'a préparé depuis bi ma se comme denmisɛnninw don bon balontan na denmisɛnninw bɛ yen nɔ espérance bɛ yen nɔ teliya ni fɛnw bɛ yen nɔ an y'a kuma f'u ye an ye fɛn caman bila sen kan aw ka garisɛgɛ bɛ yen an kɔni ka objectif ye an ka yɛlɛ an bɛ se ka garisɛgɛ bɛ yen tant que baara bɛ yen nɔ garisɛgɛ bɛ yen an bɛ continuer ka baara de kɛ. dusulati kuma dɔw fɔra aw fɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma wa fɛn gɛrɛgɛrɛ ma. o fɔra an y'o baaraw kɛ depuis an ka baaraw ma daminɛ o yɛrɛ de ye baara yɛrɛ kun fɔlɔ yɛrɛ parce que balontan na bi hali n'i bɛ se yɛrɛ il faut que ka hakilina la ni dusu il faut k'olu fila fana ka ɲɔgɔn sɔrɔ an y'o kuma f'u ye ka caya kosɛbɛ kulukorokaw kɔni u y'an dɛmɛ depuis fɛn daminɛna u b'a la u b'an soutenir kuma bɛɛ bon u y'a yira u y'u tɛgɛ d'an ma an bɛ baara an ka match ala ka match an bɛ k'o la u bɛ taga an nɔfɛ an ka matchw bɛɛ la u bɛ diriger an bɛ taga u b'an ka matchw lajɛ u bɛ kuma denmisɛnninw fɛ a y'an dɛmɛ kosɛbɛ a diyara an ye an b'u fo an bɛ foli belebeleba d'u ma yɛrɛ. étoile du Mandé siɲɛ fɔlɔ don ka monte ɲɔgɔndanw tan kabini a sigira sen kan san 2015 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. balimaw ni de bɛna dan sigi an ka bi kibaruyaw la o la sa an bɛ sɔrɔ an ka fiɲɛ siraw kan kɛrɛnkɛrɛnla an ka site web ni o ye www.voabambara.com an bɛ sɔrɔ fɛnɛ an ka YouTube kan Facebook Instagram o tɛ dɔwɛrɛ ye VOA Bambara aw k'an bɛn waati wɛrɛ aw ni ce. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site